An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma o de ye ko feerekɛla minnu tun bɛ siraba kan ni olu ka yɔrɔw karila Bamakɔ kɔnɔna na a bɛ waatinin dɔ bɔ sisan olu dɔw kɔni ye yɔrɔ kura sɔrɔ o yɔrɔ kura in bɛ yɔrɔ min na o de ye Dar Salamu ye commune 3 la yen kɔni kunnafoni minnu sera an ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ 300 ani kɔ k'o de kɔni bɛna olu bɛna kɛ yɔrɔ in na wa ko yɔrɔ in yɛrɛ ko a ye miliyɔn 645 kɔni ko a y'o de bɔ jamana kun minnu bɛ nin ko in ɲɛma ni o ye chambre de commerce ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye ka mɔgɔ gɛnna ka b'u ka yɔrɔ la ko ka yɔrɔ ɲini ka d'u ma ko o kɔni ko o bɛɛ tɛna se ka sɔrɔ nin waati in na ka d'a kan kɔni ko wari min dira ni o ye miliyari 1 k'o tɛna se ka maa 80,000 minnu gɛnna k'olu kɔni bɛɛ ka yɔrɔ sɔrɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen ye nka ko olu kɔni bɛna ɲini olu b'a ɲini hali bi an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka hali bi u ka wariko kɔni u k'o ɲɛɲini cogo min na kɔni ko mɔgɔ gɛnna olu kɔni bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ u bɛ tila k'u ka feere kɛ yɔrɔ min na hɛrɛ la cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira a la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko kunun karidon min ye omnisport ye Karim Keyita ni ale y'an ka lasigiden ye zon dɔ ye ale ka wari dɔ suɲɛ k'a to ale bɛ ka tagama ka taa a sigiyɔrɔ la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye Karim Keyita n'ale nana retard la ni ɲɔgɔnyeba in tun bɛ stade omnisport la yen kɔni ko a tɔ a sigiyɔrɔ la kɔni ko jama firila kan ka tɔgɔma a nɔfɛ ko dɔw y'u to la sa ko mɔgɔ kelen y'i tɛgɛ don a kun k'a ka wari bɔ a kun ko o kɔni a ma taa yɔrɔ jan k'a d'a kan kɔni ko min ye an ka finitigi minnu tun bɛ yen k'u sera k'a tigi minɛ ni ka taa n'a ye commissariat 3e arrondissement na ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi a ni ce aw ka kulomajɔ la